an balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na k'a bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasutuma bɛ bi tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo fɔlɔ janvier kalo dɔ bi y'o tile 24 ka bɛn 2023 ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye arajaba kalo ye an balana k'a fɔ bi y'o tile 2 ye jate la san kalo 7 don hijira san 1444 san dɔ dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ kari tɛmɛnen na Masina marabolo kɔnɔ na Kolongo komini kɔnɔ na Tɔngɔnɔnkurakaw fɛ yen Jariwala tigilamaw u nana marifa ci maaw la o kɔfɛ ka tila ka mugujugu dɔ don o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi an ka jamana bɛ ka wulikajɔ kɔni ka se k'o yɛrɛ k'a fɔ jamana ka kelenya kɔni k'o bɛ sinsin kalo min n'an filɛ kɔnɔ o tile 17 tɛmɛnen Kidalikaw fɛ olu wulila k'u jɔ k'a yɛrɛ ka fulu ka yɛrɛma hɔrɔnya o sanyɛlɛma ka tila k'o ladaw tile o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ wuli mani kuma ka yɛrɛ k'a fɔ karavaniw ka se ka wulikajɔbaw kɛ sariyaw b'o ko la o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka kiiri tigilamaw bɛ fara ɲɔgɔn kan bala bi Mali ka lajɛrɛkɛyɔrɔba min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye CICB ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn bɔlɔ kɛnɛ denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ kari tɛmɛnen na min ye Kolongo ale marabolo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Kolongo komini kɔnɔ na Masina ale sarigili don a yirala k'a fɔ marifatigiw k'u nana maaw sɔrɔ Tɔngɔnɔnkura u ka forow la o de senfɛ ka na marifaciw kɔni kɛ o kɛra waati min na dozolaka minnu bɛ olu n'u ye ɲɔgɔn jaabi marifaciw la k'o gana mun kɛ u y'u kɔtɔrɔma bɔ a yirala k'a fɔ k'o kɛrɛkɛ dɔ k'a fɔ kari don u y'o kɛ sɔgɔmada tile fɛ ka na wula fɛ suyola fɛ u taara ka taa mugujugu dɔ don Tɔngɔnɔnkura ale ni sabula bɛlɛbɛlɛni min bɛ yen u taara ka taa mugujugu in don ko mugujugu in kɔni a bɛ yen wele bilala an ka jamana lakanabaaw ma kunun olu tun kan ka na mugujugu in nɔfɛ olu mana fɔlɔ nka sigi kɛlen bɛ k'olu ma kɔnɔ mugujugu in kɔni ka se ka taa a ta ka bɔ yɔrɔ la maa caman kɛ fɔla bi k'u kɔni kɛlen bɛ k'u ta kɛ mugujugu de yɔrɔ caman na bi dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ka se ka basigibaliya kɔni k'o cogo an ka jamana kɔnɔ na nka kuma kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ bi n'an bɔra fɛn fɛn kalama walima ye yɔrɔ yɔrɔ n'an sigara la an kana gɛrɛ la an ka se ka kunnafoni cari min b'a to n'a bɛ taa a tɛ kɛ kɔlɔlɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'an ka jamana ni k'a don waleyajugu kɛba olu kalo de bɛ la n'an bɔra yen o Masina mara kelen kɔnɔ na mɔgɔmiyalakaw fɛ yen gɛlɛya kɔni a bɛ yen dugu kɔni fo ka taa maaw tilan dɔw y'i ka dɔn k'a fɔ bɛnkan ta ni Jariwala tigilamaw ye kumarelakaw ka du min bɛ yen n'o ye Gasu n'a dɔgɔninw ye olu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu kɔni k'olu bɛ saya kɔni kɔrɔ k'a fɔ k'olu bɛ taa Jariwala tigilamaw ka hakili la ka taa fɔ k'u jɛnna n'a ye ka sariya wɛrɛ yɛrɛ ka tila k'o ta min tɛ jamana ka sariya k'u tɛ jɛn n'o ye o kɔni kɛra sababu ye dugulamaw ka bɛn kɔfɛ dafɛlaw la ni dugu dɔw ye bɛnɲɔgɔnya ta du kelen Gasu n'a dɔgɔninw u kɔni kɛlen bɛ ka marifa ta san kalo 12 kɔnɔna na u b'u ka so u tɛ taa yɔrɔ la wa maa yɛrɛ tɛ se ka n'u nɔfɛ n'a hakili b'a la u y'u ka sumaw jeni ka fɛn bɛɛ dɔ kɛ dugulamaw ka tila dugu fanba ka taa bɛnɲɔgɔnya nɔfɛ nka u y'a yɛrɛ ka fulu kɔni tɛ taa fiyewu u b'o kɔnɔna min na dugulamaw tilala ka jaga n'o ye Jariwala tigilamaw ka jaga ye k'o fara ɲɔgɔn kan juma tɛmɛnen na k'u bɛ taa n'o ye Gawusu ani marifa u bɔra ka taa dugutigili bulonw la dugu ɲɛmaaw fɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ jaga min bɔlen filɛ olu ye marifa ta u ma ta foyi kama k'u bɛ faso de lakana olu m'u damana ko wɛrɛ kɛ u y'a ta de ko gɛlɛya kana dugu ka dugu kɔnɔna na u tɛna jɛn n'a ye maa wɛrɛ ka na i ka sariya wajibi sigi dugu ma se ka dɛmɛ min kɛ olu y'o la kabila ma se olu dɛmɛ min k'o la k'a fɔ ko nin jaga de bɛna bulu ɲɛna ka taa di Jariwala tigilama k'o tɛ kɛ yan jaga ninnu Jariwala tigilamaw ka jagaw k'a bɛɛ cɛ ka nana y'u ka so ka tila k'a yɛrɛ k'a fɔ nin y'a daminɛ ne de ye tiɲɛ don u b'a dɔn dugu ye bɛnɲɔgɔnya ta u tɛna gɛlɛya se maa ma nka ka tila k'a fɔ o bɛnɲɔgɔnya min bɛ sen na n'u bɛ k'o ta ka tila k'o kɛ dilidon ye u n'i ka dɔn ka fɔ Jariwala tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ olu ɲɛna ye k'o tɛna kɛ k'u balo ne to kuma kolomara tɛ dɔ yɛrɛ bi u bɛ fɛn min fɔ hali bi jamana kɔnɔ na wulikajɔ ka kɛ joona joona dugu o dugu bɛ yen olu yɛrɛ ka faamuya la n'i y'a sɔrɔ olu bɛ ka bɛnɲɔgɔnya ta ni jamana ma wulikajɔ kɛ ka gɛlɛya kɔni k'a daminɛ o dugu kɔnɔna na ko basigi min n'an b'a nɔfɛ ko gɛlɛya kɔni a sɔrɔli k'a bɛ gɛlɛya an bɛ dugawu kɛ an ka jamana a bɛ kolosuma sira o sira fɛ yarabi Ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra yen ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ Ndobukaw fɛ yen dɔgɔ furankɛ in kɔnɔna na u y'u tɛgɛ da bosokɛ dɔ kan Jariwala tigilama olu de nana ka n'a minɛ ka taa n'a ye ko kɔnɔ fo nin yɔrɔ in na i ka dɔn k'a fɔ k'a ma segin fɔlɔ a minɛni tɛ dɔ yɛrɛ ye dɛ kunnafoni na k'i ka dɔn ko dugu ɲɛmaa dɔw olu ni kungo kɔnɔmaw n'o ye Jariwala tigilamaw ye u bɛɛ bɛnɲɔgɔnya la an ka jamana sariyaw k'u ka sariyaw tɛ tigɛ yen dɛ a caman bɛ yen ni ko y'u sɔrɔ bi u b'a fɔ k'olu b'u ta di kungo kɔnɔmaw ma k'olu de ka sariya k'a ka teli olu ɲɛkɔrɔ a na kɛ kɔnɔ in k'i ka dɔn ko foroko mankan tun ani dɔ cɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a mankan kɔni n'o ganna kosɛbɛ o de senfɛ u y'a ko fɔ Jariwala tigilamaw ye olu ka sariya k'u ka n'a nɔfɛ
o kɔni de kɛra kunnafoni na k'olu nana minɛ ka taa n'a ye maa caman ka fɔla bi ko wulikɛjɔ min kuma bɛ sen na hali bi a dili de ka don n'o tɛ ko yɔrɔ caman bɛ jadibaya tigɛlamaw kɛmɛ ka yɔrɔ caman sariya de bɛ yen n'u ko min bɛ kɛ yen a bɛ kɛ yen de ko ni fuma siraw danna jamana ka sariyaw labatoli yɔrɔ caman na k'a bɛ gɛlɛya an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yarabi k'a bila basi lafiya kolosuma ka Mali segin a minɛnkɔrɔ kɔnɔna na n'an bɔra yen Moribabugu plateau a yirala k'a fɔ ko polisikɛ dɔ kalo in tile 18 ko dɔ y'ale bɔnɛ nin na a bɛ wele ko Amɛɲang polisikɛ yɛrɛ ko polisido n'a ye fini ta yɛrɛ baaraw daminɛ 2020 kɔnɔna na a kun taara maminɛmuso de nɔfɛ a tun bɛ moto yɛrɛ de la bandi dɔw olu ye wulikɛjɔ de kɔni kɛ k'a fɔ ko f'u na se a ma a bolola moto nɔfɛ kunnafoniw na k'o kɔni de kɛra so ye ka se ka dangara la fo ani kɔni o tora o ko senfɛ an bɛ don min ko bi an ka jamana kɔnɔ lakanabaliya kɔni a waralen bɛɛ bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ bɛ nin wale ninnu kɛ yarabi Ala ka furabu kelen bala yɛlɛ ka woro ɲɛma n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ kalo in tile fɔlɔ yɛrɛ waribalakɛla fila min n'i y'a sɔrɔ n'olu welila k'u dɔ janfa kɔnɔ na f'u su taara ye tiɲɛfala kungo kɔnɔ na ko maa minnu ni siga kelen tun b'olu la ni tɛgɛ kun dara olu ka somɔgɔw ka kunnafoni na k'a fɔ k'u kɔni minɛ ni kuma mɛn na olu m'u ye o maa kofɔlen ninnu olu tila ka kunnafoni wɛrɛ yira k'a fɔ ko maa ninnu kɔni u y'a mɛn k'a fɔ k'u porokotora o kumaw fɔlen surafana ye wele bila ma k'a yira k'a fɔ ko a kɛra i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ min na maa minnu tun bɛ yen maa minɛnen ninnu n'olu de tun bɛ k'u kɔlɔsi an ka lakanabaa dɔw k'i ka dɔn k'u ye tɛgɛ da olu k'a ko senfɛ ko kura maa caman ka fɔ la bi nin ko in hali bi u ka wulikɛjɔ kɛ ɲɛɲini yɛrɛ ka se k'a ko dangɛnɛmaya n'o tɛ maa caman bɛ yen n'a fɔra bi dama ko nin kɛra maaw b'a fɔ k'a ko kɔni ko ɲɛ t'i la wa ko nin kana kɛ jamabɔ ye ka namunamu ka bila dɛ a ko ka ɲɛɲini n'o kɛra a bɛ kɛ so ɲini k'an ka jamana kɛrɛnkɛrɛnna maaw k'olu da sariya la an bɛ dugawu kɛ maa minnu ye nin waleya ninnu kɛ Ala ka furaba kelen bala yɛlɛ ka woro ɲɛma tɛgɛ bɛ se ka da u ka cogo min na n'an bɔra yen Mbɛwani kɛrɛfɛ min ye dugu dɔ ye jadwala tigɛlamaw nana ye kari su ni ka dugu jɛ kari la k'a fɔ ko dugu in ka wuli wa ko dugu in wulila dɛ yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma Mbɛwani donsoba nin waati na n'o ye Kasimu Dawu ale b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan e ye jɔnni a ka bɔ mini ne ye Kasimu Dawu ye ka bɔ Mbɛwani Mbɛwani donsoba ye Kasimu Dawu an ye kunnafoni sɔrɔ ko dimanche sufɛla fɛ ka dugu jɛ ntɛnɛn na ko mun kɛra aw fɛ yen yani wale tigilamɔgɔw nana ni dɔ filɛ an kɛrɛfɛ ko cɔgɔnsana wɛrɛ ne ka ne dusuden fara furu kɔnɔ yɔrɔ min na u nana ye ka na fibinɛri ku bɛɛ ka wuli ka bɔ u ko k'u b'a lajɛ hali ka si ko dugu ma jɛ k'olu bɛ wuli u k'o t'a la o su kelen u bɛɛ wulila ka jigin Mbɛwani dugu kɔnɔ yan a ko ye ne kɔnɔna fili an ma kunnafoni di jamana lakanabaaw ma wa n ye kunnafoni di ɲɔnɔ faamaw ma k'a f'u ɲɛ yani wale tigilamɔgɔw nana an ka dugu in na k'u ka wuli u kɔni wulila fɔlɔ u nana nin kɛ tan o y'a sɔrɔ bomu bɛ sira in na u ne yɛrɛ ye bomu ko f'u ɲɛ u taara ka taa bɔ den na fana n ye kunnafoni d'u ma an kɔni sigilen bɛ k'u kɔnɔ u ni daminɛ yɔrɔ in na donso minnu bɛ yan maralamɔgɔw t'u fɛ ne yɛrɛ min bɛ ka kuma telefɔni na maa kelen ka sɔrɔ k'a fɔ ko Kasimu Dawu ye nin kɛ ne na Mbɛwani maa kelen i k'i peresandi k'a fɔ ko ne de ye nin k'i la nka n tɛ ninnu fɛ yani wale tigilamɔgɔw hakilila maa de ka caya ka tɛmɛ anw kan ka masɔrɔ u ye bɛnkan minnu da u bɛ se k'u ka baara kɛ mouvement na olu b'a jira k'u ka fɛn t'a la k'a sɔrɔ ni dugu dun minɛ na a bɛ bɛɛ labɔ nka olu ye bɛnkan ta ka ban olu b'a jira k'a fɔ ne bɛ se ka taa an ka baara kɛ an b'u ye u tɛ se ma u tɛ s'u ma o de ye bɛ dugu sɔrɔ k'a k'u sago ye ɲinan n'u ye dugu sɔrɔ k'a k'u sago ye u bɛna fɛn k'i la min bɛ tugu nin bɛɛ lajɛlen anw ni ɲugu ni Siribala ni Sisɔgɔ anw bɛ Woyi ni kɔnɔ yan ɲugu bɛɛ ye donso ye Sisɔgɔ bɛɛ ye donso ye Siribala donso man ca Mbɛwani donso man ca nka an bɛ ɲɔgɔn lakodɔn hali donso yɛrɛ bɛ siga ka na an ka Mbɛwani ko la ou bien Siribala ko la k'a tigi ye jɛnisi o gɛlɛya de b'anw kan yan ne bɛ bɔ bɛɛ fɛ yan kɔnpilisiw bi yan minnu bɛ dirɛti ta parce que bagatigi minnu d'an bɛ anw ka furuw kɔnɔ yan olu de kɛ marifa de b'u bolo olu y'a ta ka na baara kɛ dɔrɔn u bɛ segin ka taa sɔrɔ ne bɛ dugu na ko bagatigiw don a bɛɛ ye jɛnisi dugu bɛ bɛnkan ta fɔɲɔgɔn min bɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ sɔrɔ fɛn min kɔnɔ o de ye Mbɛwani kɔrɔ ka anw ta dɛ services de bɛ tɛmɛ ka na anw fɛ yan mɔgɔ si tɛ yen ka numéro d'u ma k'a d'u ma mɔgɔ si tɛ yen k'u b'a fɔ an ye a y'a labɛn ninnu min na n'o tigi bɛna a ka mouvement kɛ fɛ ka tila ka segin a bɛna carte ta ka tila ka segin gɛlɛya in caman bɛ sɔrɔ o de fɛ dɔw ko ko olu ye bɛnkan ta u dɛsɛlen sango u bɛ se k'u ka sɛnɛw kɛ cogo min na bɛnkan in talen k'a t'olu ka jadwala tigilamɔgɔw dɛmɛbaa ye e bɛ jaabi jumɛn don o kuma la n'i y'a tura kɛmɛ o kɛmɛ i b'a sɔrɔ 70 de b'u dɛmɛ sabu b'u dɛmɛ o ye yɔrɔ jumɛn ye n'u dɛmɛnen na e ko k'i ka sira t'a la u bɛna e ka maa dɔ de nɔfɛ e ma se ka kunnafoni d'a ma o tigi bɛ e miiri k'e k'a ye ɲɔna ko mɔgɔw bɛ yen k'a fɔ k'an taara kumaw fɛ o tɛ dɛ k'u ɲini k'a kɛ yɛrɛ o mɔgɔ bɛ yen an baloran k'a fɔ ni tun ye Mbɛwani donsoba kɛrɛnkɛrɛnnenya Kasimu Dawu ni tun ye de kɛ an bɛ dugawu kɛ dugu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra so ye n'u wulila fɛɛrɛ bɛ ka se ka sigi sen kan yarabi Ala u bɛ se ka segin ka t'u ka yɔrɔ la cogo min na n'an bɔra yen
karavani minnu be kɛrɛn n'i y'a sɔrɔ maaw be bɔ ni ka faraɲɔgɔnbaw kɛ k'an bɛɛ minɛ ko sariyaw de b'a la kɔsabɛrɛ in na n'a hakili b'a la an ka maa dɔw kɛrɛnnɛna n'i y'a sɔrɔ ye diinɛ ɲɛma dɔ ye k'o kunbɛra sanagunujigi kɛnɛ min be n'i y'a sɔrɔ Modibo Keyita tɔgɔ la sanagunujigi kɛnɛ ye Senu o kunbɛli n'i y'a sɔrɔ kumaw cayara la sariya jumɛn de bɛ i ka dɔn ka fɔ a kow la inspecteur de police Ousmane Traoré ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Sariya dɔw de bɛ yen minnu bɛ a wajibiya bɛɛ kan n'i bɛ fɛ ka karavani kɛ karavani ye mun ye ka mobiliw caman ta ka motow caman ta ka boli dugu kɔnɔnaw ni fɛnw na n'i bɛ fɛ k'o kɛ n'i bɛ fɛ ka défilew kɛ siraba kan ka jama lajɛrew kɛ siraba kan sariya ninnu b'i wajibiya i ka autorisation ɲini i k'a ɲini gouverneur fɛ i k'a ɲini préfet fɛ n'u ma autorisation d'i ma i man ka kɛ n'i y'a kɛ dɔrɔn i ye sariya sɔsɔ anw ka cɛdenw tun bɛ monument bienvenu na 14h waati jamakulu dɔw nana k'u bɛn'u ka ɲɛmɔgɔ kunbɛli kɛ yen ka sɔrɔ ka caravane dabɔ ka dugu kɔnɔna minɛ bon an ka mɔgɔ minnu bɛ yen u ɲininka est-ce que autorisation b'aw bolo wa parce que a fɔra ko nin fɛn ninnu tɛ kɛ ni autorisation tɛ u ko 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 autorisation t'olu bolo ko n'o kɔni t'aw bolo a b'a lajɛ a bɛ nin ko in to yen u ye heure 2 de kɛ u bɛ ka kuma u fɛ commissaire b'o la polisi ka directeur régional b'o la k'u deli k'u la sabali pour que ko in ɲɛ k'o to yen nka u ma sɔn o de nana kɛ sa fa laban gaz ci nana bɔ a la pour que k'u jɛnsɛn k'u bɔ o yɔrɔ la an bɛ fɛ ka min kɔni fɔ nin yɔrɔ in na u ka o baara nin a lawulilen tɛ mɔgɔ kama dɛ k'a fɔ ko u bɛ ka mɔgɔ dɔ de viser o tɛ anw ka baara la dɛ non a fɔra ko nin kana kɛ a kana kɛ a banna parce que n'a kɛra fɛn wɛrɛ bɛ se ka bɔ a kɔnɔ an bɛɛ ka tɔɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ fɛn min kɔnɔ o dɔrɔn de don a ma dabɔ diinɛ contre la a ma dabɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ contre la d'ailleurs n bɛ profiter a ka nin micro in na k'a fɔ ka population wele quoi ka wele da population ye pour que an ka jamana sariyaw an ka u batu n'an y'u batu a bɛ anw force de sécurité a b'an ka baara nɔgɔya an bolo quoi surtout an bɛ nin waati min kɔnɔ bi insécurité a bɛ fan caman fɛ an bɛ ka se ka caman kɔni k'a kɛlɛli la ni sariya fana batura u bɛ fanga wɛrɛ d'an ma an ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ Mali insécurité ko in na. An balona k'a fɔ ni tun ye inspecteur de police Ousmane Traoré a fɔra cogo min na kuma kɔlɔmɔra tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ wulikajɔ min kɛra n'i y'a sɔrɔ maaw caman bɛ yen minnu y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ min kɛra aéroport la ko a ni kɛli man kan ko gaziw cira ye u y'a yira k'a fɔ k'a ma kɛ maa cogo la ko minnu y'a kɛbaw ye ko sariya de tun t'u bolo n'o ye b'u bila ka kɛ an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn kɛra o basigi lafiya an ka jamana kɔnɔ na ala ko sabati n'an bɔra ye Mali kiiri tigilamaw olu ye faraɲɔgɔnba dɔ kɛ dɔ furancɛ kelen bɔɲɔngo a baara bɛ ka kɛ an ka lajɛlikɛyɔrɔba la n'o ye CICB ye o lajɛrɛ in a nafa ye mun ye lajɛrɛ in yɛrɛ dabɔlen don fɛn jumɛn de kama kiiri minisiri Mamadu Kasonga ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An bɛna jama ladɔnya tribunal administratif, tribunal de commerce, tribunal pour enfants, pour l'économique et financier aux juridictions spécialisées ninnu u ka baara ye mun ye donc u ka procédure bɛ kɛ cogo di pour que mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ o la an y'a jateminɛ k'a fɔ ko mɔgɔw tɛ justice dɔn dɔw yɛrɛ bɛ siran justice ɲɛ donc laɲini ka justice ani justiciables gɛrɛ ɲɔgɔn na pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko justice olu yɛrɛ de ka justice dɔn donc pour que justice ka taa ɲɛ a bɛ olu yɛrɛ de bolo donc n'i y'a mɛn corruption fana bɛ justice la c'est que dɔ de bɛ na ni wari ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma donc an bɛɛ de kan ka jɛ ka justice in dilan donc la an b'a ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ vraiment an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an ka justice in dilan. An balona k'a fɔ ni tun ye kiiri minisiri kan ye k'u bɛ baara min na u b'a fɛ jamana ka se ka danaya sabati ka ɲɛsin kiiri tigilamaw ma o hukumu kelen kɔnɔna na Mahi Watara dɔgɔfura tɛmɛnenw na ale kumana Mali kiiri kan kiiri bɛ cogo min na Mahi Watara ye kuma min fɔ a sen fɛ bi kiiritigɛlaw baaraw kɛcogo kan an ka lamɛn. Munna mɔgɔw bɛ siran k'a fɔ ko kiiritigɛlaw kunkan kuma ko ni m'i farati k'i bɛ problème sɔrɔ problème wɛrɛ t'aw bolo kaso kɔ koyi kaso tɛ jahanama ye koyi dumuni bɛ k'a kɔnɔ sunɔgɔ bɛ k'a kɔnɔ an bɛ kɛ ka siran min ye o tɛ kaso gansan ye koyi o ye tasuma de ye k'i bila tasuma kɔnɔ k'i jeni fo k'i sisi mɔgɔ bɛ taa kasoladen lajɛ jɔnni t'a ma lajɛ kaburu kɔnɔ mɔgɔ bɛ téléphone ci u bɛ kasoladen kibaru ɲini avocat bɛ don n'a bɛ ɲɔgɔn ye n'a banana a bɛ taa furakɛ kaburu kɔnɔ jɔnni bɛ se k'i magonya ni ala cɛ aw bolo kaso min b'aw bolo o de ye ko yɛrɛ bɛɛ ye maa si tɛ se ka kuma n'i kumana dɔrɔn i t'i da bɔ olu ka ko la olu ta olu man ɲi dɛ ala ka minɛni o ka jugu ka tɛmɛ u ta kan k'i ni bɔ sisan o se bɛ ala de ye ka fa wuli la i tɛ se ka kɛ procureur ye bilen o se bɛ ala de ye ka kiiritigɛ kɛ yɛrɛ sago kɛ maa kelen a da ka d'a la bi nka n'a kɛlɛɲɔgɔn seginna n'o fɔra a kɔ n'o ni giriman nana sini a da bɛ ko a la mun kɛra maa si se ka kuma k'u ka liberté b'u bolo ni e yɛrɛ y'a dɔn ko e fanga sera nin ma n k'o de kan ka to i kan ka siran tɔɲɔni ye diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi a bɛɛ ɲɛfɔra ye u yɛrɛ bɔra k'a bɛɛ ɲɛfɔ ko liberté b'i bolo kɔrɔ de ye pression kana k'i kan walasa i ka jɛngɛ mais kɔrɔ tɛ ko i labilalen don k'i yɛrɛ sago kɛ o k'a fɔ ko juge labilalen don walima procureur labilalen don n'a ka d'a ye cogo min a k'a kɛ ten a kɔrɔ t'o ye o
akoro e ko fanga do kana to ki empêcher k'a fɔ nin minɛ nin bila nin kiri kɛta hali silamɛya ka kiri la a tɛ bɛn fanga ka khalifa ni fɛnw ka pression foyi kɛ kadi kan a ka to yen a ka kiri tigɛ a yɛrɛ ni ala cɛla la kiritigɛlaw ka yɛrɛ sago kɛ a fanba maa minnu b'a la an tɛ siga k'a fɔ dɛ kiritigɛla yan a fanba kɛra yɛrɛ sagokɛla ye u yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔba dɔ y'a fɔ yan faamasi dɔ senfɛ bandaw ka sigili la yan kiritigɛla ɲɛmɔgɔba yɛrɛ de y'a fɔ yan ko nafolotigiw bɛna don kiritigɛlaw n'u hakili ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ ɲininka kaburu kɔnɔ don min na nafolotigiw tɛ yen dɛ walahi i ka faamaya kɔnɔ i ye maa o maa don kaso la nkalonka k'o kɛ k'i ka naja ka duw jɔ i ye kiri jɛngɛnen fɛn o fɛn kɛ lahara i tɛ sɔrɔ a tu tigɛ n'i ma ɲininka a la aw fanba yɛrɛ tɛ bato yɛrɛ la janko k'a ka ɲumanw bɛ minɛ ko k'a kɛ ka mɔgɔw sara ne b'a dɔn a bɛna taa u ka jurumu de la ka bila a kunna parce que a fanba yɛrɛ tɛ ɲuman na ni sɔrɔ i bɛ ɲuman de la i ka ɲuman de bɛna minɛ k'o kɛ k'a sara nka e tɛ foyi yɛrɛ kalama i tɛ ala ko kalama e sigin bɛ gafe min kunna k'i bɛ kiri tigɛ n'o ye o tɛ ala ka kiri ye a fɔra ko bɛn kɛra o de kan k'i k'a kɛ n'o ye n'i y'a kɛ n'o ye kungo bɛ jamana bɛɛ kan ye jamana de y'o bila ye e tala k'a kɛ n'o fana ye e bɛ k'o ko kɛ dɔrɔn parce que ne de bɛ place la yan a ye nin minɛ a ye nin bila e mun kɛra e ma se k'i yɔgɔyɔgɔ fanga min b'u bolo a fanga ka bon dɛ nka ala ka fanga ka bon a ye hɔrɔnw dutigiw k'u mana minɛ u halala terrain nɔfɛ ka u don kaso la parce que k'a emplacement ka ɲi k'a yɔrɔ ka di waritigi ye ni a y'a bagabaga k'a don kaso la a tɛ terrain ɲini bilen dɛ a b'a yɛrɛ de ɲini parce que o stratégie b'an fɛ yan ka girimanba di juge dɔ ma a ka so n'i nana dɔrɔn i joko kan bɛ singi minɛ k'i datugu ten ka ɲinɛ i kɔ kalo kelen kalo fila e t'i ka hakɛ ɲini bilen dɛ i b'i yɛrɛ de ɲini denbayatigi k'i don kaso la o terrain dama don a ye ne bila dɔrɔn ne yɛrɛ da t'a terrain ko la bilen u b'a kɛ o de kama don bɛɛ bi don kɔ dɛ maa dɔw sara kaso la yan waajuli don maa dɔw bɛ yen olu sali kaso la o ye waajuli de ye kabako tɛ yan maa min t'a dɔn ko hali n'i ye mali ci k'a jɔ kura ye ale tɛ se ka don kaso la o mɔgɔ dɔw sara kaso la yan o tuma na ka n'i yɛrɛ malasa ko dɔw kɛra yan a kan ka faama kuraw waaju an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Mahi Watara ni tun ye kan ye an ka jamana bɛ dugawu kɛ basi ni lafiya yarabi ala an ka jamana kɔnɔ na ɲɛta ala k'o sabati n'an bɔra ye tuma min na an ka jamana kɔnɔ na wulikajɔw bɛ sen na 14 janvier o kɛra don ye don min bɛ n'i y'a sɔrɔ a yirala k'a fɔ k'an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni k'o don in kɛ tasibila don ye an ka jamana ka danbe ni tabiya k'a b'o lasegili ko fɔ o kɛra janvier kalo tile 14 janvier kalo tile 17 marifatigi jɛkulu minnu tun ye marifa ta an ka jamana kama n'i y'a sɔrɔ ni sigafɔw donna n'u ni ɲɔgɔn cɛ u ka maa caman bɛ yɛrɛ minnu ye ministre nka u n'a tabali kɔnɔ na bi olu bɛ k'o don kelen n'o sera san o san u b'o ɲɛnɛmaya ka yɛrɛ k'a fɔ k'olu ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ o de la u y'o baara in kɛ kalo tile 17 tɛmɛnen in na bi hali sabu ma k'a fɔ k'olu b'a la ka azawadi ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni ka se k'o baaraw yakubaya o baara min kɛra Ismail fana ye ɲininkali k'ale la ale min ye mouvement jamana kanu porte-parole ye Ismail fana nin baara min kɛra e hakili ye mun y'a ko kɔnɔna na jamana ko yɛrɛ ko di mɔgɔ tɛ jamana to ko président bɛ i kunna mɔgɔ tɛ jamana to ko ministre bɛ i kunna tant que malien bɛ min ɲɛsin Kidal ko ma an ka se ka don Kidal ka Kidal kɛ an sago ye Mali insécurité a tɛ ban parce que problème fɛn fɛn bɛ an da la a bandits armés zone a bɛɛ bɛ bɔ Kidal de fɛ ka cari an ka lamini bɛɛ la Kidal mun filɛ nin k'a daminɛ 2012 ka n'a bila fo ni 2023 in na an bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ den fɛn fɛn bangera o kɔnɔna la ka na se fo sisan ma ni si tɛ Mali tariku dɔn parce que o kɛlen don ka hakilina wɛrɛ don u kunkolo la hali kɔsa in na u ye livre dɔ bɔ tamasɛki kan kalan mun bɛ ka kɛ an ka denmisɛnninw kunna an bɛ don min na ko bi Mali kɔnɔna la o ni kalan mun bɛ ka kɛ denmisɛnnin minnu bɛ Kidal danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ Mamadu ye Bineta ninnu bɛ cogo min na u y'o bɔ tamasɛki kan na olu ka tabiyaw o ni Kidal tabiya min o ni u ka indépendance mun b'a fêter le 17 janvier o kɔrɔ ko bɛ ka hakilina wɛrɛ nana denmisɛnninw la n'an ma wuli ka jɔ sabati nin ye bada de sa fo ka taa dugukolo meleke don min na an tɛ lafiya o de kama an ka autorité bɛ ko o ko la an ka don Kidal an ka Kidal k'an sago ye dɔ kɛra sigi ka fɔ la ten wa ninnu mago t'o la dɛ an balima minnu bɛ Kidal idéologie wɛrɛ bɛ ka don u kunkolo la mun ni an Mali ka taasira n'an ka taabolo ye mun n'o tɛ kelen ye n'i y'a ye ninnu bɛ nin bɛɛ la ni jagɛlɛya in bɛɛ la Algérie de b'u kɔfɛ Algérie mun b'o kɔfɛ Algérie ma sɔn drapeau fila ka k'a ka territoire sanfɛ Faransi ma sɔn drapeau fila ka k'a ka territoire sanfɛ États-Unis ma sɔn a ma an bɛ sɔn o ma mun na donc solution wɛrɛ t'a la ninnu bɛ bunte de ye an b'an to bunteli de kɔnɔ an bɛ sigi ka fɔ kɛ solution foyi t'a la n'o tɛ tant que n'o ma kɛ olu sema kelen de nana don ni mujɔ ye an dala yan o mujɔ kelen de nana don ni Al-Qaïda ye an dala yan a bɛɛ sɔrɔla an fɛ Kidalikaw ka wuli ka jɔ Yad Akali kelen de bolo bɛ Algérie bolo Algérie de bɛ ka o Yad Akali kelen protéger transition de bɛ se ka nin bɛɛ gérer sisan ninnu ye laɲini fɛn fɛn kɛ a bɛɛ sabatira u ye u ka mɔgɔw donna gouvernement kɔnɔ u ka mɔgɔw bɛ ministère la an bɛ don min na ko bi u ka mɔgɔw bɛ CNT kɔnɔ fɛn bɛɛ dira ninnu ma
u ka se ka u ka région développer malien kuma bɛ ka musalaka di nunu ta tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko golo fima de t'u mara mɛnɛ kuma cɛni filɛ nin Mali la olu jama ma ca jɛkulu dɔgɔmaniw de don ko fɔ mara ka di aw ma aw ka sagaw kɛ a ka mara la an dun bɛɛ bɛ jamana kelen de kɔnɔ o bɛ se ka bɛn kɛlɛ tɛ foyi ye ni golofin kɛlɛ tɛ u ka indépendance ko kuma ye u t'a bila bi u t'a bila sini u bɛ ka armement kalanw kɛ wa u bɛ ka tila ka segin ka na Kidali tuguni c'est pour ça que ni kuma daminɛna an n'u ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ dugu caman bɛ minnu b'u dɛmɛ parce que u ka communication barika ka bon n'an ta ye ɲinɛ bɛ ka ko yɔrɔ de kan o sigilen tɛ dɛ an mana ka sɔn le 17 janvier a ka fêter Kidali tuguni politique mɔgɔw n'u ka indépendance fêter le 17 janvier ne ma parti politique ɲɛma ye mun ye communiqué adressé an ka autorité min bɛ ka an mara bi n'o ye Hashim n'a ka gouvernement ye k'a fɔ ko nin mun kɛra jamana kan k'a ma bɛn bi a ma bɛn sini ne m'a ye a bɛɛ bɛ wuli ka jɔ la an da la ko élection u ta tɛ fasoko ye ni fasoko don mun bɛ kɛ Kidali u bɛɛ b'a kɔnɔ de a ye ninnu to u ka wo ci in na an ka autorité minnu b'an kunna bi n'u bɛ ka kɛlɛkɛminɛnw san an bɛ se k'u dɛmɛ sira o sira fɛ an k'u dɛmɛ o da ka di an na ninnu ka kuma muguba n'u ka kuma camanba y'an da la mɛ mun fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye fanga taara tilegan dere de fɛ Hashim Goïta n'i ye fanga kari se ka kɛ i n'a fɔ i élu la démocratiquement walayi fanga bɛ yɛlɛ i la fanga taara tilegan dere de fɛ wa fanga minɛ tilegan dere fɛ transition ye donna tɛmɛ wagati de e de bɛ terrain préparé k'a bila président bɛ élu démocratiquement o bɛ sɔrɔ ka sɛmɛ ta baara mun daminɛ ne filɛ nin aw fɛ nin baara in kana ka continuer de wa maliyɛn bɛɛ kana ka su n'a ma kɛ a bɛ kɛ kasara ye jamana ma donc solution tɛ fila ye kelen pewu priorité ye Kidali de fanga Kidali minɛ ka don Kidali k'an sago ye n'o ma kɛ insécurité ko kuma bɛ fɛ solution t'a la. an baloden ka fɔ ni cɛ Ismail fana kan ye dugu kelen dugutigi 9 dɔ bɛ taa kungo fɔ dɔ ye u cɛra fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ n'a fɔra bi an ka jamana kɔnɔ na fɛn fɛn bɛ yen n'o ye bɛnkan bɛɛ ye ko Mali tɛ tilan wa i ka dɔn Mali tɛ kɛ jamana fila in kan o n'a tabali kɔnɔ na bandiri fila n'o ye drapeau ye o dɔ bɛ yan fɛ o ye dabalibanko de an bɛ dugawu kɛ u ka wulikajɔ kɛ ka se ka nin baara in k'a bolo kan baara in kɔfɛ an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaa kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a ye maa bila ka taa Alizeri jamana nɔfɛ a ka hakilila yɛrɛ di ko in na dɛ sango bi wulikajɔ min bɛna kɛ o de bɛ kɛ jamana in ka keleya ka se ka minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye maliyɛn de chargeur o ye ka dɔn k'a fɔ minnu bɛ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ donni ko yɛrɛ yakubaya olu y'u ka fara ɲɔgɔn kan ba dɔ kɛ o sen fɛ min y'a ɲɛmaa ye Kisuma Sile ale ye kuma min fɔ o filɛ. chargeur ye baara min kɛ bɛ chargeur fɔ kosɛbɛ parce que mɔgɔ tun b'a miiri ko an bɛ bɔ gɛlɛya in kɔnɔ kalo 6 in kɔnɔ mais alhamdulillah ka taa Kayi fo ka taa Kidali Gawo bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fa jamana sera ka approvisionner k'a sɔrɔ gɛlɛya ma ba ma y'a la fɛn minɛnw ma dan tɛmɛ waati min baro bɛ yɔrɔ dɔw la 200 covid nana sɔrɔ ani umma ka laɲini min taara ka jamana segere CEDEAO min ta ka jamana segere n'a gɛlɛyara a gɛlɛyara mais a ma gɛlɛya Ala bolo Ala ma gɛlɛya Mali fana bolo donc an b'a Ala sɔnna taala barikada o min y'a to an ka jamana ɲɛmɔgɔ fana jɔra u fana kan ka devoir min kɛ u y'o kɛ donc chargeur a bɛ fɔ aw yɛrɛ a bɛ fɔ aw ka cɛsiri la an ka dɔ fara cɛsiri kan walasa an ka se ka taa ɲɛ an baladan ka fɔ ni tun ye ɲɛmaa kan ye ministre bɛ an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ sirabako ni bolimafɛnw ko ɲɛnabɔli ma danbelelakaw furumuso Madina Sisoko ale tun bɛ kɛnɛ kan a yɛrɛ ye min fɔ o filɛ jamana ye anw ka jɛkulu sigi ka tila ka ɲɛmaaya ta ka aw minnu b'a ko sigi sen kan k'a di aw yɛrɛw ma mais a ko kɛra cogo di donc o yɔrɔ la an bɛɛ kan ka ɲininkali tɛŋun an yɛrɛ la a dira anw ma anw de bɛ kɛ k'a ko boloda san 24 kɔnɔ hali anw yɛrɛ ka laɲini ma sabati o kuma tɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ma aw y'a daminɛ san camancɛ la parce que aw ka sigili yɛrɛ kalafiliw bɛ kɛ kuma min o y'a sɔrɔ san kun sera a kalo 7 ma ka ban a ye san 2022 baara kasabi minnu dira aw ma a ye baara minnu k'o la a bɛna a b'o ɲɛfɔ a ka mɔgɔw ye min donna sira min fɛ min taara sira min fɛ a bɛna a b'a bɛɛ wɛsɛ k'a bɛɛ fɔ n'o bɔra yen san 2023 min n'o jɔlen filɛ n'an bi o kalo fɔlɔ tile 21 na baara dɔw bolodalen don aw bolo baara minnu bolodalen don aw bolo a bɛna o baara fɛnɛ ɲɛfɔ a ka maa minnu bɛ yen n'olu bɔra jamana seleke kɔrɔ ni tilebi ni bani ni baba fɛ a bɛna olu kɛ mais ne b'a ɲini olu fɛnɛ fɛ a bɛɛ ka jɛ a ka baara kɛ walasa aw filɛ nin ye a ka baara min na minnu bɛ se k'olu yiriwa an baloden ka fɔ ni tun ye ministre ka ɲɛ fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲini fɛnw ni k'olu ka sɔrɔ fɛ n'an bɔra janvier kalo tile 20 bɛɛ b'a lajɛ i damana fan an ka finitigiw olu tɔgɔ la yɛrɛma hɔrɔnya don tasibilaw bɛ k'a la bɛɛ b'i seko kɛ ani maa bi maa caman hakili jigin madame Sagara Bintu Mayiga an ɲininkali k'ale la janvier kalo tile 20 b'ale kɛ cogo di an k'a lamɛn madame Sagara Bintu Mayiga 20 janvier b'an hakili jigin fɛn caman ba de la k'an hakili jigin an denw ka image la 2012 événement
ka amiru janya kosobe ala tele fulali amageleya benna ka sababu ya da anga dimsini minutora jihadu kono o don kana bla bi la jilen kan ne bi barka da Allah an kan kanyina fiyan chaman bako asim ka fanga maw ba fa ne ba sabanti ya bi fengo fi mi victime be kan ka fa alhamdulillah bil alamin sordasi somo gowla valeur de dona sordasi ala kosobe saya do baloti ni mi sara do mi ala de woke ma de ka sa aka do dala o ye asim yi o ka amunyi idien tumbeto from na ikamana bega asim ye min do bala o ye sordasi o ka koyi be ko chaman bakera minu diuntununa minu somo go bana yatimo kana fara pipi tumbe kini dila asim na ye bado bela jelena ma minu diu malaku don ayu endaminize ku lako don ni min kera zorango fo ni min chiena fana ambo fana fo ma wo mami hakilito yatimew ni muso filia bagato la ala kana labla abada dimseni minu kera victime ni dimseni chaman ba aluma kalo wolon bula soro barla do santansa saya ye ala tade ni kela sera ma angang bulo de di nyokoma asimiye minke o ye victoire de ke sabagato bi depuis autant de colon phobie anyoko madeli ka ke soda asimuso yi anyoko madeli ka ke victime de nyi ma shiti to la ko ala ki ka fanga bi tente an ba wale nyumando ambe baraka dai ne victime ka nyamo ko de bire rouge tabala senapu tabala mais ma chama bi image ko no ba mi di bire rouge ka image do nye groupe do fana de nyamo ko yemi ye senapu ni yaye unorlana ne ka manda bana katla ka na ni tukuni pour ka ke senapu nyamo ye ko ka hake unyinu yi asimi ye ni beta ni min kera do mina ambo fare an te sukora do mogola ante ma wale nyumando tente min kero ka fosa itetse ka jati meta ka muso filia bagato ta ko ala bi to yenti ka barka da colonel duri en 2 minutes ora kala kono bire rouge fengo femini bire vert kana bla sorda si fengo femi bana ni kelena ala ka hina bela jedena kuma foita onda bibene hakili jiginde ka kola bi ni 20 janvier sera abe content de kana ka boli e na la sona ma mbeta kuluba mi yende jafola e min tunye bire rouge ni 20 janvier sera doro hakili de bejigo la ambala den ka foni tu madame Sagara Bintu Maiga kanye ale regarder o tu finitigila kay olu tununanga na tabale konana ako fanga biga do surasi yala bi anga jamana manyema fambe dugo ke o kuma munumbe sinala ko luga nyetai nambora jave kalo klem wangele ngonana do yutanye na maya kenena bananga ufe bana marabolo ko nyamele la kamunumbe kenena ni ulubala yele bana kokun olu ye nyonye ukaje kuluba be ko nyamele fier olu faranya nga kata place d'armes la kenena bazilai kata joliba u jolu kadi kwa ka jamana finitigila ka udeme uye ni mbara minge doktora kamunu tumba kene ka kenena ni asoro e kenza mugunu nga bara nyestima joliko erema o nyema e Adama Traoré ale magani sto ya doga sefe Adama ikumfo ofle ne Adama Traoré Centre National de Transfusion Sanguine na ne moko wa fa ko Banque de Sang équipe mumbi ambi wala saka na jelita Banque de Sang to wala ne o nyema koy ame ala fo tenere lamba fo association mi ni jelin organiser kana be surasu ka anniversaire ma a chunya na benama ko sebe amba do surasu be kelemina lube joro mina bi a dogolete mo sila ni kulu no e nyamela ka o ni fana luka kele ke chugo dori parce que abina fo u fana e kele de ke sisa mo bora ka jeli di ka jeli boy jere la ka di mo rema o e adama kele di surasu be kele la chugo mina jeli di la mun fana be jeli di o lu fana e kele ke la dodi am se ga mun fo dro ni be fe ga jeli di be se jeli di yorola na fo Banque Sang yoro la 15 amugu walma kala sigi de munun be docteur Somsenuna isiren no asro ni jeli kanga buila la jelu beke am se ga mun fo pour que ga se ga jeli ishiga san tan shegin soro folo ka damne san tan shegina kata bla san bioro la mogo bo o hake konna la lu be se ga ye jeli la nafa belebele bari wala am se ga mun fo nafa ko yoro la o de nafa folo yere mu ni ye jeli yere hakili bi lafia parce que jeli be di wala saka ni de sauver le fait que abi kuna ga fo ka jeli kera sababu ye ka nindo kishi o ye nafa belebele ba do e folo o re ko sa fo ko jeli di avait dit volontaire de la kasoro mogo mi jaguya e ga jeli poche kelen dili abse ga so fo ga ni saba kishi parce que c'est ça anga jeli tayoro la poche kelen se ga yelema ga ke fo sawa donc ni jeli poche kelen di ibse ga ni sawa kishi a nafa flana e mu avec ça we be iga état de santé fana e bo don
parce que jeli dilen kɔfɛ jaabi dɔw bɛ bɔ a la n'olu jaabiw dir'i ma ni fɛn b'i la a ka ca la an bɛ se ka kɛ sababu ye ka olu furakɛli nɔgɔya ni fɛn t'i la yɛrɛ i b'a dɔn k'a fɔ n ye don min na komi bi fɛn tɛ ne la jeli di yɛrɛ n'i mɛnna a la fana a bɛ kɛ sababu ye ka i ka jeli kuraya donc a bɛ mɔgɔ segin denmisɛnninya la a b'i ka kɛnɛya dɔ fara o kan. an balodan k'a fɔ ni tun ye dɔgɔtɔrɔlakaw olu m'u ka nisɔndiya don u ka sen fɛ Adama Traoré kulu in yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ o ye i ka dɔn k'a fɔ Ɲamele Fier a ɲɛma Fuseni Ɲamele ka taa fara Omar Ɲamele kan o min ye tɔn secrétaire général ye olu bɛɛ lajɛlen u ka nisɔndiya yira sen fɛ u ye sira min di o filɛ. ne yɛrɛ ye Fuseni Ɲamele Ɲamela ka denmisɛnninw ka ciden nin ye mɔgɔ caman b'a ko président ne tɛ président ye ɲɛmɔgɔya ni ala y'i kɛ ɲɛmɔgɔ ye e de kɔmɔgɔ ye san 14 tɔn in bɛ sen na n'i kɔni kɛra ɲɛmɔgɔ dɔrɔn bɛ sabali an bɛ banaka bɛɛ fo bana dugu 80 ani dugu 5 filabugu 115 Ɲamele dugu ye kabila 12 ye b'a bɛɛ fo ni kuma ne ja Mali kɔnɔ nin siɲɛ fɔlɔ de bɛ ka kɛ jamu kelen ka fara ɲɔgɔn kan ka joli ta ka di Mali sɔrɔsiw ma ne bɛ banakaw fo a la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnna ka Ɲamelakaw fo 20 janvier sɔrɔsiw ka donba don ɲinan kan ka kɛ san 60 ni san 2 jamana kɔnɔ an bɛ tasibila kɛ an kɔrɔw ni an fa minnu fatura jamana nɔfɛ n'o ye sɔrɔsiw ye ka ɲini ala fɛ ala ka hin'u la ala ka yafu bɛɛ lajɛlen ma an ye hakilila sɔrɔ n'o ye Ɲamelakadenw ye an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an kana joli di Mali sɔrɔsiw ma a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ nafolo di dɔw bɛ furaw san an y'a ye o bɛɛ ka ɲi an yɛrɛ farikolo jeli k'o bɔ k'o di an mɔgɔninfɛnw ni sauver ka bon ni fɛn bɛɛ ye vraiment o de y'an bila nin na ka na joli di Mali sɔrɔsiw ma fi sabililayi o ko kɛ dɛmɛ ye ka se Mali ma maliyɛn bɛɛ niyɔrɔ ka kɛ Mali faso jɔli la san 200 bi kɔfɛ anw denw n'an bɛnbakɛw bɛ waso ni kuma ye jamana ala k'a basigi ɲɛmɔgɔ min b'a kunna yarabi ala ka anw yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ala k'u yɛrɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ka foli kɛ aw arajo baarakɛlaw ye. ne tɔgɔ ye Umar Ɲambele association Ɲamele Fier secrétaire général ye ne ye an ye association in sigi kun dɔw de kama ka kɛ kelen ka ɲɔgɔn sigiyɔrɔ dɔn ka taga so ka so ɲini ka so dɔn sigikun filanan ye jumɛn an yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na ani an bɛ se ka o dɛmɛ fana labɔ kɛnɛ ma ka maliyɛn den bɛɛ dɛmɛ ni o dɛmɛ ye cogoya min na a sigikun ye ni damadɔw ye Ɲamelakaw bɛ bɔ bana kɔkun n'i ye Ɲamelaka kɔni diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a bɛɛ bɔra bana kɔkun association Ɲamele Fier n tɛ se k'a fɔ a bɛ association bɛɛ ɲɛfɛ mais association minnu bɛ sanfɛ Mali la bi association Ɲamele Fier bɔ olu cɛ ma. an balodan k'a fɔ ni tun ye Fuseni Ɲamele ka taa se Omar Ɲamele ma u y'a fɔ cogo min na a kɛra nisɔndiya ko ba ye u k'u joli caman ba fara ɲɔgɔn kan ni k'a di Mali lakanabaaw ma ko bɛɛ n'i seko nin kɛra bonya ni karama ye k'an tuya ka wele bila bana n'a lamini ma nin min kɛra waati kelen kɔnɔ na banankaw fɛ yen ɲɔgɔn fanbaliya kabini sangajan mairie hali sisan o kɛmɛ sababu ye maire ale tɛ ka se mairie kɔnɔ la nin ɲɔgɔnna kabila ba kabila dumanba fɛn bɛ f'u ye k'a ɲini u fɛ ala tɔgɔ la u ka bɛnɲɔgɔnya kɛ nin ko in na ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sanko ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'u hakilila sabati futinɛw ka ban pewu n'o tɛ bana yɔrɔkɔrɔba ye ni ɲɔgɔnɛ ma ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na sira siribe mun bɛ bolo bi. lamɛnbaaw aw folen kɔfɛ an karamɔgɔ n'i ka yamaruya an bɛ taga Algérie kɛlɛcɛw ka ɲɛmaa bɛ tile fila taamana ni wagati in na Faransikaw fɛ yen nɔ taama in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ jɛgabaa min bɛ Faransi finitigilakaw ni Algérie finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka dɔ fara o kan n'an bɔra yen an bɛ taga Somali karido Shebab banbagaci jɛkulu ye bingani wale ta k'a ɲɛsin Mogadiscio ale mairie da ma o kɔnɔna na mɔgɔ 6 u ye olu bɔnɛ u ni na ni wagati in na wulikajɔw bɛ sen na Somali n'an bɔra yen an bɛ taga Cameroun kunnafoni dila ale ni lakana de ka kan sanga ani wagati bɛɛ Martinez Zongo ni ale ye kunnafoni dila ye Cameroun jamana kɔnɔna na ni ale kun minɛlen kun bɛ dɔgɔkun tɛmɛlen na cɛ marifatigi jɛkulu dɔw fɛ minnu bugunatigɛ ma dɔn karidon ale fure yira Cameroun jamana kɔnɔna na ni cɛ kofɔlen yɛrɛ tun ye arajoso min tɔgɔ ko Amplitude FM ale tun ye o maa ɲɛmaa ye n'an bɔra yen an bɛ segin ka na an faso Maliba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yorosokaw fɛ yen nɔ garde nationale min bɛ Yorosokaw fɛ yen nɔ banbagaciw ye bingani wale ta ka nin yɔrɔ kofɔlen sɛgɛrɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛlen na nka an ka finitigilakaw ka wulikajɔ sen fɛ u sera ka ni banbagaci kofɔlen ninnu gɛn ka bɔ yen nɔ nka finitigilaka kelen ale joginna an bɛ dugawu kɛ basigi ni hakilisigi ala ka natigi an ka jamana kɔnɔ k'an ka finitigilakaw ka olu lakana an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni tun ye olu dɔ ye an bɛ dugawu kɛ sira siribe ye an ka jamana ka sa jamana kɛ fɛn fɛn bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnena diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka basigi ni k'o sabati tiga minnu bɛ sun kelen na n'olu kɛra fa kelen minnu bɔ fara kelen kɔnɔ olu ye ba kelen ye anw ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnena ala ka segin a minɛnkɔrɔ kɔnɔ na basigi lafiya k'an tɛgɛ to jurunba kelen na